يمام ويل الهوى، يمام ويليا، يمام ويل الهوى، يمام ويليا. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يمام ويل الهوى، يمام ويليا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambe masara manifoka bargada le mensona ka bidunya jirana ka ni wati kerengere jirana minye amse ka fo ambe septembre kalu konnana samba fla ani mugan fla oye kalu bay anga jamana konnana kalu mi ne amse ka fo anga jamana yere ma horon ya dira wati mina o kalu kerengere ni abe ka ka jem kan fla ni wati na jem kan mi ni amba fa ma faso jokene min be ɲanamaya dɔgɔkun ɲɛta tv yɛrɛ jabarani so sanfɛ ka foli ni waleɲuman dɔn ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ farafina bangu kan ka taa se diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen ma bɔlɔlɔsira fɛ facebook ka taa se youtube ma maa o maa ni i bɛ an filɛ o siraw kan an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw ka kanu ni danaya tali la ka ɲɛsin tele ɲɛtaa ma ni anw ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamana don siya caman b'i yɛrɛ sɔrɔ jamana min kɔnɔ kabila caman b'i yɛrɛ sɔrɔ jamana min kɔnɔ nka ka taa ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔw gɛlɛyaw o kɛra sababu ye siya yɛrɛ damaw ka kunkari ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔw la o kɛra sababu ye kabila yɛrɛ dama dɔw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ anw ka jamana kɔnɔna na walasa fu bɛ se ka siri o danna cogo min na minisiriso sigira anw ka jamana kɔnɔ minisiriso min ka ca bɛ na ɲɛsin walasa walima min ka ca yɛrɛ bɛnnen don bɛɛ bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kelen min na ni o ye faso ba maliba ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na cogo min na walima an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ an bolo fila la ka bɛn kelen ma o jamana in a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na ni k'i jɔ tintin sanfɛ bari a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko bɔ sisan an ka jamana bɛ degun kɔnɔna na o bɛn in a bɛ se ka sabati cogo jumɛn na wulikajɔ jumɛn bolo dalen don mun ni mun bɛna kɛ dɛ maliden minnu bɛ mali kɔnɔ olu dɔrɔn don wa minnu sigilen don mali kɔ kan olu fana sen b'a la wa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ walawalali fɛn ye an ka bi jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye o kama an ye wele bila minisiriso min sigilen don bɛn yɛrɛ kama an ka jamana kɔnɔ a minisiriso maa fila bɔɲɔgɔnko an ye wele bila olu ma u ka se ka na an n'u ka se ka barosigi kɛ a maa fɔlɔ o ye an ba ni an balimamuso lieutenant colonel Fatumata Bintu Sangare ale ye bilasirali kɛrɛnkɛrɛnnen minisiriso kofɔlen na min sigikun ye bɛn yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ maa filanan o ye an yɛrɛ cakɛla kɔrɔ ye cakɛɲɔgɔn kɔrɔ ye ni o ye Ibrahim Timbo ye ale ye chargé de mission ye nin minisiriso kofɔlen na ni ye sigilen don bɛn yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na an ye nin maa fila wele ka na ka kɛ ni wulikajɔba bɛna boloda anw ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma semaine nationale de la réconciliation dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnko min bɛ ɲɛsin bɛɛ ma min bɛna daminɛ septembre kalo tile 15 ka taa a fori septembre kalo tile 21 san 2022 min ni an fila kɔnɔna na ka foli ni waleɲuman dɔn ko lase aw bɛɛ lajɛlen ma yɔni an ka ɲininkaliw daminɛ ka kuma di an ka mawelelenw ma u ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta tv yɛrɛ filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma ne ba salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Somɔgɔw bɛ di Baasi fosi t'u la dukɔnɔmɔgɔw ka kɛnɛ tɔɔrɔ si t'an bala tɔrɔ alhamdulillah ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta tv yɛrɛ filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa o diyara n ye an bɛ foli bila an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli bila ɲɛta tv mɔgɔw ma minnu ye an yamaruya an ka sigi yan an ka se ka diɲɛmɔgɔ kunnafoni an hakilinaw la alhamdulillah an bɛ i yɛrɛ fo lieutenant colonel Fatumata Bintu Sangare e min sɔnna k'an ka wele jaabi walima aw minnu sɔnna k'an ka wele jaabi bi an ka se ka na kuma bɛn yɛrɛ kisa k'an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw kɛlen bɛ ka dɔgɔkun kelen min suganti an bɛ i fo i ka foli diyara an ye ka bonyamasegin kɛ ka taa i yɛrɛ yɔrɔ an bɛ taa an balimakɛ yɔrɔ ni o ye Ibrahim Timbo ye
Timbo salamu alaikum. Alaikum assalam. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi t'u la. Baasi t'i la? Baasi foyi t'i la. Alhamdulillah. Ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin ɲɛta TV filɛbaw bɛɛ lajɛlen. O la an bɛ fɔ uzubilahi mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An bɛ tele ɲɛta lamɛnbagaw n'a filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ ɲɛmaayaso fo kosɛbɛ ani tele ɲɛta musaka bɔbagaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo. N b'a dɔn tele ko a ma nɔgɔ. Cɛsiriba de don. Aw bɛ fo la aw b'o cɛsiri la su ni tile. N b'aw fo kosɛbɛ. Aw yɛrɛ ɲanbele ani technicien bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Voilà. Ayiwa an b'aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ fo ka aw ka ministre-so yɛrɛ maaw bɛɛ lajɛlen fo k'a daminɛ ministre la ka na baarakɛlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na. An bɛ aw fo an mun sɔnna ka na an ka wele jaabi. Ne ba an ye kuma daminɛ sisan an y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen u bɛna ta Mali kɔnɔ min bɛna laɲɛnamaya ka ɲɛsin bɛɛ ma n'a bɛ fɔ a ma semaine nationale de la réconciliation nanzarakan don ka a ɲɛfɔ an ɲɛna semaine nationale de la réconciliation mun don dɛ ni dɔgɔkun kelen mun don dɛ. I ka o ɲininkali o diyara n ye semaine nationale de la réconciliation komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kunɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnen don. Kunɲɔgɔn min kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka ɲɛnamaya bɛn ɲɔgɔn faamuya o kɔnɔna na donc semaine yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunɲɔgɔn in bɛɛ lajɛlen a bɛ ɲɛnamaya o ko dɔrɔn de kɔnɔ ko bɛ bɛn sira kan ko bɛ fara ɲɔgɔnya sira kan ko bɛ kelen ɲɔgɔnya sira kan a bɛɛ bɛ o de kɔnɔ semaine kɔnɔ o de ye semaine nationale de la réconciliation ye a ti maliyɛnw dɔrɔn dɔn ko maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ kɛra maliyɛn i bɛ fan o fan i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan nin semaine b'i wele nin semaine b'i wele an ka nin semaine kɛrɛnkɛrɛnya an ka lawaleya an ka a ɲɛnamaya bɛn kɔnɔ ani kelenya kɔnɔ. Kalo tile joli ka taa kalo tile joli la? K'a daminɛ septembre kalo tile 15 septembre kalo tile 15 k'a bila septembre kalo tile 21 septembre kalo tile 21 dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnko bɛn de kuma bɛ na fɔ an ka jamana kɔnɔ ka a baaraw bila sen kan ka waleyaw bila sen kan an ka jamana kɔnɔ nin dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔna na ne ne kɔrɔfɔ in faamuya. Ayiwa Timbo e bɛ se ka dakuruɲa kelen fɔ ka fara aw kan wa bari aw ka nin ministre-so kofɔlen nin ministre-so ko an ka jamana kɔnɔ dɛ bari ɲɛnamaya yɛrɛ fɛn bɛɛ an bɛ se k'a fɔ a sigilen don bɛn kan. Kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min an ka baara n'i y'a jateminɛ a bɛ boli jamana fɛn caman kan. N'i ye bɛn ko fɔ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ ani basigi ani keleya a ka ɲi ka ɲini fan bɛɛ bi Mali kɔnɔ jamana yɛrɛ mɔgɔw b'a la bi walasa an bɛ ka mun ɲini an ka se k'o sɔrɔ o la dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen taara a bɛ fɔ mun ma semaine nationale de la réconciliation a bakuru b'a la an b'a fɔ senar o taara o n'o bɛ bɛn septembre kalo tile 25 ka taa bila 21 na. O ye dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen mun bɛna kɛ wagati ye bɛɛ bɛ ɲɛsin bɛn keleya kan bɛn baara ma o la a bɛ yira k'a fɔ nin baara in tɛ dɔgɔkun kelen baara ye mais san o san normalement a ka ɲi ka sigi ka se k'a yira jamanadenw na ni diɲɛmaa la k'a fɔ an bɛ se ka wagati kɛrɛnkɛrɛn ka se k'a yira k'an bɛ se ka bɛn a bɛn fana bɛ se ka taa ɲɛ n'a tɛmɛna. N'i y'a ta ko fɔlɔ ye n'an b'a fɔ première édition nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ka bolo d'anw ka jamana kɔnɔ tabarikala. Ayiwa ne bɛ segin ka na n ba yɔrɔ lieutenant colonel Fatumata Bintu Sangare n'i ye nin baara kofɔlen in lajɛ i b'a ye k'a fɔ hakilinaba don bari ni maa min ye anw ka jamana ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ n'a mago bɛ fɛn na bi lakika yɛrɛ kɔnɔna na o de ye bɛn yɛrɛ malidenw ka se ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana min filɛ nin ni a bɛ san 10 bɔɲɔgɔnko bɔ sisan a bɛ degunba kɔnɔna na a ka se ka wuli k'i jɔ a sen kan nka ka nin wagati kɛrɛnkɛrɛnnen suganti ni o ye septembre kalo ye kun b'o la wa ani nin baara in yɛrɛ laɲini jumɛn b'a la? Baara in laɲini ye fɛn min ye i ka kuma daminɛ na i ye fɔɲɔgɔnkow fɔ sigi tɛ kɛ fɔɲɔgɔnko kɔ nka fɔ sigi ka kuma i ko an ka sigi an ka jɛ an ka kɛlɛ donc n'a kɛlɛla ɲininkali bɛ bɔ a la ɲɔgɔn faamuya bɛ bɔ a la an bɛ ɲina kɛlɛ kɔ an bɛ taa ɲɛ donc je pense que o de jateminɛna k'a yira k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn donna Mali la gɛlɛya daminɛna nord la ka bɔ nord la ka na se centre la f'a laban bɛ ka jamana bɛɛ minɛ an b'a ye maa minnu tun bɛ san 200 kɛ sigi la olu bɛ ka kɛlɛ
maa minnu tun bɛ don ɲɔgɔn kan ka bɔ i tɛ se k'i ka kuma bɔ mɔgɔ min ta la fiyewu olu yɛrɛ dɛsɛlen n'u ka kuma donc fara ɲɔgɔn hakili de jagabɔraw la k'a fɔ nin ko in a ka kan mɔgɔw ka sigi an ka kuma donc o jɛkulu o sigili o kɛra 2019 donc 2019 sigili a b'a fɔ ko conférence d'entente nationale conférence d'entente nationale u ye laɲini caman caman de fɔra a kɔnɔ o laɲini ninnu donna loi kɔnɔ loi min bɛ wele ko loi d'entente nationale o loi d'entente nationale de ka laɲini ye semaine kɛrɛnkɛrɛnnen ka bila foyi ti fɔ semaine min kɔnɔ ni bɛn kuma tɛ a tɛ komi n'a nana sɔrɔ jamanadenw ka bɛn dan ye o semaine ye nka hakili jigin de don taasi bila de don kuma ɲɔgɔnyaw de don parce que e ni ne bɛ furu ɲɔgɔn kɔrɔ ka sɔrɔ furuku kun dɔnnen tɛ n'an ye semaine kelen bila e ni ne fila ka kuma mun y'an bali ka nin kɛ ni nin y'an sɔrɔ nin bɛ se ka an dɛmɛ a ka dilan a ka ca Ala fɛ fɛn caman bɛ nɔgɔya donc o hukumu o loi hukumu kɔnɔna de la ministère de la réconciliation ye sɛbɛn bɔ n'o ye arrêté ye ka don sigi k'a fɔ ko ka daminɛ le 15 septembre ka bila le 21 septembre san o san o de bɛna kɛrɛnkɛrɛn ka kɛ semaine nationale de la réconciliation ye alhamdulillah sɔrɔ o sira de fɛ donc ni ne y'a faamuya ni y'a ta ko fɔlɔ ye nka a bɛna to bolo a bɛna bila sen kan san o san ka jamana kɔnɔna inchallah n'Ala ka jɛ ye ni Ala sɔnna ma ayiwa maa b'i yɛrɛ ɲininka mun na kalo wɛrɛ ma ta ni kalo kɛrɛnkɛrɛnnen dun de taara ni o ye mois de septembre ye mun ɲɛfɔli bɛ se ka k'o la lieutenant colonel Fatumata Bintu Sangare bon an ye nin waati in tali kun fila b'a la kun kelen septembre de y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya ta kalo ye an y'a ta le 22 septembre n'i ye semaine in jateminɛ i b'a sɔrɔ semaine in kun bɛ cɛ le 21 septembre donc semaine in kun cɛli o bɛ don 22 festivités kɔnɔ n'o y'an ka yɛrɛmahɔrɔnya signe ye o y'an ka yɛrɛta signe ye o y'an ka souveraineté yɛrɛ signe ye kun filanan ye mun ye an bɛ diɲɛ seleke de kɔnɔ diɲɛ seleke bɛɛ ye don kɛrɛnkɛrɛnnen de sigi k'o ye bɛn don ye journée internationale de la paix don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ diɲɛ bunakun kan min tɔgɔ dalen don min kɛrɛnkɛrɛnnen don don kelen pe bɛn kama bɛn sinsinli kama o fana ye le 21 septembre ye donc n'o ye le 21 septembre ye an ka yɛrɛmahɔrɔnya ye le 22 septembre ye an b'an ka fɛn bɛɛ kɛ k'a kun cɛ an bɛ don an ka hɔrɔnya na ka sɔrɔ an bɛnnen don an kumana ɲɔgɔn ye ayiwa ni fili bɛ minnu na an b'olu filiw redresser ka taa ɲɛfɛ walasa sigi ka diya tabarikala alhamdulillah Timbo e bɛ fɛ ka dakuruɲa fila jumɛn fɔ ka fara o kan an ba ka kuma kan n bɛ fɛ ka mun fɔ ka fara a kan c'est que baara mun don a baara daminɛna a bɛ wagati bɔ hakili jagabɔ bɛ ka k'a kan hakili jagabɔ in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ a baara tɛ se ka taa maliyɛnw yɛrɛ kɔ ka bɛɛ lajɛlen wele ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ se ka kɛ sira dɔw fɛ n'i ye jamana ta jamana ka baara kɛcogo fɛ o bɛ ta ministɛriw la o la an ye kulu dɔ sigi a kama n'o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye an b'a fɔ mun ma commission nationale d'organisation ministère jamana cakɛda caman bɛ yen minnu ka baara bɛ taa bɛn sira kan ale ni minnu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ne y'a faamuya ministère de la réconciliation nationale dɔrɔn ka baara tɛ nin non anw dɔrɔn tɛ hakilina bɔra anw la anw de ka ɲi an de b'a ko ɲɛma mais a lawaleyali kɔnɔ mais anw dɔrɔn tɛ ka baara kɛ an ni bɛɛ de bɛ ka jɛ ka baara kɛ département wɛrɛw bɛ yen personne ressources wɛrɛw bɛ yen voilà olu bɛɛ de faralen don ɲɔgɔn kan walasa malidenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kosɛbɛ a ka kan u ka faamu maliyɛn minnu bɛ kɔ kan diaspora olu yɛrɛ ka ministère ka représentant bɛ commission in kɔnɔ ka taa se fo présidence ma an ka son excellence président de la transition colonel Assimi Goïta ale fana ka présidence représentant bɛ commission in kɔnɔ o la ministère kɔni bɛ ka a chapeauter mais anw dɔrɔn ka baara tɛ alhamdulillah ayiwa ne bɛ segin ka na an ba yɔrɔ lieutenant colonel Fatumata Bintu Sangare e ye bilasiralikɛla ye min bɛ nin ministériso in na bɛn ni kan bɛn bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni ye nin dɔgɔkun kelen ta k'a lajɛ baaraba minnu bolodalen don a kɔnɔ i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli kɛ wa ani a bɛ ɲɛsin maa jumɛn ni maa jumɛn ma cɛw dɔrɔn de don wa walima nin ye musow dɔrɔn de ka ko ye walima denmisɛnw dɔrɔn de ka ko don wa ni a ko bɛ cogo di ɲaama de baara in n k'a daminɛ ka ɲininkali laban na n'a nana sɔrɔ baara in dabɔlen don jɔn kama ɲɛsinnen don jɔn kama baara in ɲɛsinnen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen kama maliden bɛɛ a cɛman n'a musoman denmisɛnnin makɔrɔba
malien mun be kɔnɔna na ni malien mun be kɔkan n'an b'u wele ko an ka tungarankew nin dabɔlen do bɛɛ de kama ma o ma e de ye maliden a dabɔlen do i kama ka fɔ kusi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ yen nɔ walima siya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ a ɲɛsilen bolo ma bɛɛ kusi kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ yen ayi pour preuve an ye thème de kɛ ɲina édition thème ye ni k'i b'a fɔ nansarakan na faisons de la diversité un atout pour la cohésion sociale o bɛ mun yira o b'a yira adamaden bɛɛ kelen kelen danfara b'an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ danfara bɛ bɔ i ka kulu la danfara bɛ bɔ i yɛrɛ kɛcogo la danfara bɛ bɔ i kunkolo kɛcogo la a bɛ bɔ fɛn caman na nka danfara in n'an y'a lajɛ ka danfara in lajɛ ɲɛ ɲuman na danfara in n'an bɛɛ y'an fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ ɲɔgɔn dafa de ye min tɛ e la o bɛ ne la donc an bɛ se k'an ka sigi kɛ ka nin danfara ninnu to an ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ a ma kɛ wɔyɔ ye a ma kɛ kɛlɛ ye kosɛbɛ donc an ka thème yɛrɛ b'o o de kan alhamdulillah o de kama ne ni e tɛ siya kelen kan an ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma ne ni e tɛ diinɛ kelen na k'an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que an tɛ diinɛ kelen na nk'an jɛlen faso kelen na dɛ e ye cɛ ye ne ye muso ye an jɛlen faso kelen na dɔ ye denmisɛnnin ye dɔ ye makɔrɔba ye nationalité ye kelen de ye donc n'a ma ɲa dénominateur commun ba an na n'o de bɛ wele ko Mali donc fɛn min ye n bɛ se ka Mali fara ɲɔgɔn kan ka Mali lawuli a bɛ dingɛ min kɔnɔ k'a labɔ o ye bɛn de ye donc o bɛn de kɔnɔ cohésion sociale bɛ sɔrɔ o kɔnɔ donc o de kama an ye thème in ta tabarikala ayiwa mais baara jumɛn bolo dalen don nin hukumu kɔnɔna na walima nin dɔgɔkun kelen kɔnɔ cɛsiribaw jumɛn kan ka bila sen kan min kan ka lawaleya an ye baara minnu bolo da an bɛ baara dɔw bɛ yen nɔ an b'u wele ko c'est les activités éducatives diɲɛ yɛrɛ ye kalan ye i b'a jateminɛ an ka kalanso kɔnɔ maa tɛ kɔrɔ kalama maa tɛ kodɔn kalama donc o de kama an ye activité dɔw kɛ minnu bɛ kunnafoni caman di kalan sira fɛ cogo di an ka école ta don na ka d'an ye denmisɛnnin fitinin parce que denmisɛnnin n'a bɛ mɔ de denmisɛnnin fitininw ka nin ko in kalan k'a dɔn k'a fɔ ni karisa tɛ kelen ye o tɛ komi an bɔlen don ɲɔgɔn na a tɛ komi ko kɔrɔ k'an tɛ kelen ye an faralen don o tɛ kɔdɔn kun bɔ i bɛna sɔrɔ an tɛ kelen ye mais an bɛ fɛn kelen de ɲini na ne ne farala ɲɔgɔn kan an b'o sɔrɔ nɔgɔya la donc fo ka don denmisɛnninw kun na depuis fitinin ma n'o bɔra yen université la conférence bɛ yen conférence in kun ye mun ye jamana bɛ moteur ye a sifinnakaw de ye ni ko wulila sisan normalement sifin ale bɛ fitininw ta k'u da kɔ la ale bɛ makɔrɔbaw ta k'u da kɔ la jamana yɛrɛ hali ni maa yɛrɛ ta k'a lajɛ kɛmɛ sigi la olu de hakɛ fɛnɛ ka ca olu fɛnɛ hakɛ ka ca ni bɛɛ ta ye donc fa olu fɛnɛ ka lafaamuya nin ko in kɔnɔna na o baaraw fɛnɛ bɛna boloda an ka ekɔlisoba ninnu na ekɔlisobaw la an bɛ fɛn conférence kɛ ekɔlisobaw la tabarikala an kɛlen don ka farikolo ɲɛnajɛ activité olu fɛnɛ bɛ yen nɔ an y'a jateminɛ farikolo ɲɛnajɛ activité bɛɛ lajɛlen bɛ mɔgɔw de fara ɲɔgɔn kan hali n'an tɛ kelen ye an bɛ kule fɛn kelen nɔfɛ donc an b'olu fɛn kɛ an ka seko ni dɔnko o kow bɛ yen nɔ activitéw bɛ yen nɔ parce que i b'a jateminɛ tabiyaw b'an na peut-être an ye tabiya dɔw bila olu tabiya ninnu n'an y'u ta ka fara an ka internet kow n'an ka fɛnw kan k'a lawaleya ka ɲa k'a labaara ka ɲa ka ca ala fɛ an bɛ nafa bɔ a la min ye bɛn sira ye alhamdulillah voilà donc olu de bɛ yen tabarikala nin ye baara bolodalen minnu kan ka kɛ min bɛna bila sen kan ninnu kɔni baara ninnu bɛɛ lajɛlen de fanga ka bon an bɛ dugawu kɛ ala ka a ta fanga d'aw ma a ɲɛnamayali n'a musaka n'a ko bɛɛ lajɛlen ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Timbo e bɛ se ka mun dakurunya damadɔ fɔ ka fara jamakulu minnu ni an kun dalen b'o ka denmisɛn fara makɔrɔba kan ka taa se baara minnu bolo dalen don i bɛ se ka mun fɔ ka fara baara colonel Fatumata Sangare ka fɛn kan merci bien baara minnu bolo dalen don a ka ca an ye an da don bakurubaw la k'u fɔ mais o n'a ta bɛɛ misɛnmanw b'a kɔrɔ b'a fɔ an y'a fɔ cogo min bɛɛ bɛ se ka hakilina ta i sigiyɔrɔ la i bɛ se ka mun kɛ dɔgɔkun kelen in kɔnɔ bɛn ni keleya baara kɔnɔ o sira fɛ i bɛ se ka hakilina dɔw ta o la o n'a ta bɛɛ n bɛ fɛ ka sinsin yɔrɔ dɔ kan n'o ye bakuruba la an ka ɲi ka fɛn minnu kɛ kalan b'a la mun ye sensibilisation ani information mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ anw yɛrɛ ka taabolow la an kun bɛ cogo di an kun bɛ sigi kɛ cogo di an ka sigi yɛrɛ mun de b'a to ni lawale gɛlɛya kun t'an ni ɲɔgɔn cɛ parce que bi n'i y'a ye gɛlɛya mun nana fɛn caman nana don an ka sigiw taabolow la fɔlɔ mun de y'a to ni mɔgɔw kun bɛ bɛn u bɛɛ bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye an ka jabaraninw kan sigikafɔw bɛ k'a kan
kodɔnnaw bɛ wele minnu bɛ se ka bilasirali kɛ pour que faamuyali ka se ka kɛ o la a ka ca Ala fɛ n'o faamuyali kɛra ka hakili jigi kɛ sifinnakaw ka ca bi n'u y'a dɔn k'a fɔ fɔlɔ mun de la gɛlɛya kun tɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ca Ala fɛ don nataw la basigi bɛ na jamana in kɔnɔ. Alhamdulillah. Ni i ka nin kuma in nafaba ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ bari o b'a jira k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ ɲɛnamaya la nin tun tɛ anw ka jamana kɔnɔ fila ni bamanan fila ni dɔgɔnɔ ninnu bɛɛ y'u ka sigiw kɛ san kɛmɛ caman ɲɛnamaya la ka furuw tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka mun nana kɛ sababu ye bi k'olu fɔ ɲɔgɔn kɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛ walawalali fɛn faamuya ka di maaw ma ka maaw hakili lasigi kunun na u ka ɲɛnamaya tun bɛ cogo jumɛn na bi mun y'a tiɲɛ ninnu bɛɛ kan ka kɛ barosigi ye i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na communication c'est-à-dire n'o ye ka se ka maaw lafaamuya ka maaw hakili lasegin ka na nin bɛn ni bolodi ɲɔgɔnmaw ma an tɛ siya kelen k'a fɔ an bɛ se ka bɛn kelen ma nin ye hakilina ɲumanba ye nka n'i ye maliden ta k'a lajɛ an ka can kosɛbɛ hali ni y'a sɔrɔ an caman bɛ yen nɔ an sigiyɔrɔ bɛnna jamana kɔnɔna ma maliden fanba o sigiyɔrɔ taara bɛn jamana kɔkanna ma nin baara in na maliden minnu bɛ kɔ kan jamana kɔ kan u sen bɛ a kisa la wa nka ni Ala sɔnna ma baro ta ko filanan na an bɛ segin ka na a ka se ka walawalali kɛ o la ni Ala ka jɛ a k'an sɔnni. n balimamuso an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ o de sera baramuso makɔrɔni bɔra makɔrɔni kalite ɲumanba ɲagami foyi foyi t'a la wa a bɛ bugun baramuso makɔrɔni kunbaba b'a la misɛmani b'a la hali vermicelle makɔrɔni sɔngɔ ka di a tobi ka di wa a tɛ nɔrɔ a tɛ nɔɔni a foroko kumaba ye 80 ye min y'a foroko fitinin ye ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn ayi bi jamana in gwadɔnaw bɛɛ bɛ girin makɔrɔni kelen mun nɔfɛ ale de don baramuso makɔrɔni. Baramuso i ta i ka kow ye. Foli ani tanuni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma mankutu kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔkɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta Jabaranin so sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin waati kelen na an bɛ foli lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma danaya tali la ka da ɲɛta TV kan. Nin waati in na i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na jɛmukan daminɛ na a bɛ ka u ka jɛmukan filɛ n'a bɛ f'a ma faso jɔkɛnɛ minisiriso min sigilen don anw ka jamana kɔnɔ k'an bɛɛ bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na an bɛ se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na olu kɛn bɛ ka dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen boloda min bɛ daminɛ anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ septembre kalo tile 15 ka taa a fori septembre kalo tile 21 walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ a kisa la ni minisiriso ma kofɔlenw an ye u wele ka na u ka se ka na bilasirali kɛ ka kisaw kɛ ni lahalaya ninnu ye ɲininkali tun nana da an ka tunkarankew yɔrɔ ni olu sen bɛna don nin baara la n'u sen bɛna don a baara la nka yan'o cɛ Timbo diinɛmaw an ka jamana kɔnɔ n'i y'a jateminɛ o fana ye kulomaba ye an ka jamana yɛrɛ ɲɛnamaya la olu ka kisa bɛ cogo di. Kosɛbɛ an y'a fɔ cogo min an y'an da don bakuruba la an bɛna na ɲɛnɛmaya cogo min dɔgɔkun mais u n'a ta bɛɛ activité wɛrɛw bɛ yen nɔ an b'a fɔ minnu ma duwawu don olu ka ɲi ka kɛ diinɛmɔgɔw fɛ misiriw kɔnɔ misiriba la ni Ala sɔnn'a ma an bɛ k'o boloda ni diinɛ ɲɛmaaw yɛrɛ ye an ye sɛbɛnw bila ka taa s'u ma an bɛ s'u bɛɛ ma fana ka ɲɛf'u ye o baaraw bɛ yen diinɛ ma bɔ diinɛ na mɔgɔ diinɛ o diinɛ bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ bato sɛbɛk'u bɛɛ ma u ka se ka u fana duwawu don kɛ a wagati in na an b'a dɔn duwawu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin ko in na ka taa se activité wɛrɛw ma n y'o de fɔ an tɛ se k'an da don a bɛɛ la k'a fɔ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la voilà a ka ca i ye diaspora ta fɔ yanni colonel da ka se olu ma région fana kɔnɔ a bɛ ɲɛnamaya région bɛɛ kɔnɔ o la o b'a jira k'a fɔ activité in tɛ Bamakɔ dɔrɔn ye Mali fan bɛɛ ale ni Mali kɔ kan. Voilà. Alhamdulillah. Ayiwa lieutenant colonel Fatumata Bintu Sangare n'i ye tali kɛ malidenw na i b'a ye k'a fɔ maliden caman o sigilen don jamana kɔ kan farafinna bankun b'o la ka taa se diɲɛ fan tɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma tunkarankew yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu kɛlen don ka ɲɛta TV yɛrɛ kanu kɛrɛnkɛrɛnnenya la Congo Brazzaville an bɛ se k'a fɔ télé min bɛ filɛ ka tɛmɛ télé yɛrɛ bɛɛ kan Brazzaville ni Pointe Noire télé ɲɛta an bɛ se k'a fɔ a bɛna jɔyɔrɔ fɔlɔ la Mali tunkarankew olu sen bɛ na ye nin ko in na u sen b'a la wa u da b'a la wa. Mali tunkarankew sen b'a la n'an ko ko national o ye maliden bɛɛ de ko ye maliden bɛ kɔnɔna na ni maliden bɛ kɔ kan bɛɛ de ko don
tungaranke u be relevé ambassade de la anye seben fura bla kata ambassade fene be relevé département do de la donc seben fura seruma c'est sûr que disposition be kata pour que bu sakala ambassade bela jele anye programme ke tiedo nga programme te ben do ka réalité ba donc ni an ka programme ke tungaranke ubu ka programme ke nu ka ambassadeur ye ka kenu usigi yoro tabulo chokoy donc nu be ka kenu tabulo ye mais ama nyunu ko de parce que anyere ba do be sekamina nyana fi mbula u mago be kuna fonina na nu tora ku sogolin fena to mali radio so ni mali télé wula aba to kuna foni di fen bi ke semaine kono u fena bu ka tata sorala ni ala sonama una fa babe anga jamana yere joli ni jamana yere yiri walila timbo e se ka mun soro ka farawka an ye kibaruyaw sɔrɔ déjà ka yira k'a fɔ wulikajɔ bi ka kɛ jamana caman na bi ka se ka dɔgɔkun in ɲɛnamaya an bɛ fɛ hali bi u ka tɛmɛ n'o ye mɔgɔ ka n'a to i ka wele comme on le dit jamana ko la i k'i sigi k'a fɔ k'i ka wele a bɛ se ka kɛ nin wulikajɔ in na an tɛ se dɔw ma u kana jigin an na dɛ i tɛ se ka se bɛɛ ma mais bɛɛ i sigiyɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ nin y'i ka ko de ni ka faso tɔgɔ fɔra dɔrɔn i ka wuli a dɔw la dɔw y'a daminɛ yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ wuli ka s'an ma ka n'u hakilina fɔ an ye o bɛɛ ye dɔ ye o wala a bɛ se ka kɛ an tɛ se dɔw fana ma mais bɛɛ sigiyɔrɔ la bɛɛ k'a lajɛ i bɛ se ka mun kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ je pense jamanadenya fana y'o ye ayiwa ne bɛna ɲininkali yɔrɔ o ye ɲininkali min ni an b'a fɔ min ma ko possibilité ni an ka jamana ta k'a lajɛ gɛlɛya caman ye anw ka jamana sɔrɔ an bɛ se ka fɔ nin san 10 laban in kɔnɔna na ka bɔ san 2012 la ka na an filɛ san 2022 min na nin siya yɛrɛ damaw kabila yɛrɛ damaw fɔnko ɲɔgɔnko caman donna maaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana yɛrɛ kɔgɔdugan fan fɛ ka na jamana camancɛ bolo kan ne ba e dan b'a la ka fɔ malidenw bɛ se ka bɛn wa an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma wa a bɛ se ka kɛ bon ne dalen don a la alhamdulillah n dalen don a la a jigiya b'i bolo an dalen don a la ka condition b'a la n dalen don a la ni malien bɛɛ kelen-kelen n'a y'i yɛrɛ ye mali de kɔnɔ ni malien bɛɛ kelen-kelen n'a ye mali de bila i sanfɛ ni malien bɛɛ kelen-kelen y'a dɔn ko ale kelen tɛ se ko la fo malien wɛrɛ de ka fara kan parce que f'an ka dɔn ɲɔgɔn na de ka fɔ jɔn dafalen tɛ o i dafalan bɛ yɔrɔ wɛrɛ de ni ne ye ɲuguna e la ne ka jɔ e la ne tɛ dafa dɛ min bɛ e la n'o bɛ ne dafa o tɛ na ne dafa donc o yɛrɛ de kama an ye thème ta k'a yira k'a fɔ diversité in an k'a ye ɲɛ ɲuman kan n'i ye diversité ye ɲɛ ɲuman kan i y'i ka dafa ye mɔgɔ mɔgɔ la i y'a ye k'e ka baara bɛ ɲɛ ni mɔgɔ mɔgɔ ye miiri la o tigi bɛ k'i taama ɲɔgɔn ye donc o b'a yira k'a fɔ siya fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ de mago bɛ ɲɔgɔn na an bɛɛ mago bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ mago bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ taala ye ɲɔgɔn ye bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn dafa pour que faso in ka dɛmɛ donc ne miiri la n'o hakilina sera ka ye maliyɛn bɛɛ kelen-kelenna la ka ca ala fɛ ne m'a fɔ k'an tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ nka fɔ ɲɔgɔn kɔ kɔfɛ ɲɔgɔn faamuya bɛ na an bɛ tile donc bɛn ye waleya ye a bɛ dépend i yɛrɛ bɛ ŋaniya min ta a kisa kama e ka kuma bɛ fɛn ko de jira o jɛlen parce que faso bɛ daminɛ faso yɛrɛ yɛrɛ mali an ka kɛ mali ye a bɛ daminɛ faso yɛrɛ yɛrɛ de la fɔlɔ a bɛ daminɛ faso yɛrɛ yɛrɛ de la i bɛ bɔ faso la i bɛ don i ka kabila la i bɛ bɔ i ka kabila la i bɛ don i ka communauté bɛɛ lajɛlen na i bɛ bɔ o la i bɛ don jamana kɔnɔ donc ne miiri la n'i ye olu bɛɛ lajɛlen na ye k'u bɛɛ fusaya i bɛ se jamana yɛrɛ yɛrɛ de ma an fɛn fɛn bɛ yan min ka bon ka tɛmɛ an bɛɛ kan an fɛn fɛn bɛ yan an jeli fɛn kelen na o ye mali de ye donc ni mali kasira dɔrɔn an bɛɛ bɛ kasi bien vrai k'an tɛ kelen ye an bɛɛ de bɛ kasi cɛwan nkalon donc an kan k'an jija mali de kana kasi an tɛ siya kelen nka ni maga kɛra mali la maga kɛra an bɛɛ la maga kɛra an bɛɛ la o kama an kan k'a to maga kana kɛ ale de la a ɲɔngirilen an b'an bolo de fara ɲɔgɔn kan k'a lawuli donc malidenw bɛ se ka bɛn an bɛ se ni ala sɔnna ma ŋaniyaw kɔfɛ malidenw bɛ se ka bɛn k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ŋaniyaw ka siri ka tila k'a lawaleya Ibrahim Timbo malidenw bɛ se ka bɛn wa kosɛbɛ ɲamere n'i y'a jateminɛ gɛlɛya mun ye mali sɔrɔ a kun ma ɲi k'an sɔrɔ n b'o fɔ yɔrɔ caman ni n taara kumaw na n b'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ sali in kɔnɔ sisan n'an ye baro kɛ ka miniti 30 sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la n'an bɛnkɛ dɔw ma deli ka kɛ teri ye an kɔrɔkɛw dɔw kɛra teri ye an balimaw dɔw furula ɲɔgɔn ma mali o tɛ yɔrɔ si ni mali tɛ koyi o ye tiɲɛ de ye dɛ effectivement i ni maliyɛn an kɔni ka baro kɛ ka dɔɔnin kɛ baro la hali miniti 30 ma sɔrɔ voilà o de la ka kan kuma bɛɛ an ka taasi ni gɛlɛya wagati de la mɔgɔw ka ɲi ka taasi ka baara kɛ ni hakili ye
o la ne b'a fɔ ngo an bɛ wagati mun na ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnen mun kɛra u ka kɛ kɔfɛ ko ye an ka ɲɛsi sini ma gɛlɛya tɛ jamana tɛ mun ma tɛmɛ gɛlɛya fɛ jamana dɔw bɛ olu ta ka jugu ni nin ka juguya ni Mali ta ye olu tɛmɛna gɛlɛyaw fɛ mun ka jugu ni Mali ta ye mais bi olu ye misaliya u taara ɲɛ olu ye misaliyaw le bolokɔni bɛ jɔ olu la bi farafinna diɲɛ fan wɛrɛw fɛ kosɛbɛ o n'a ta bɛɛ mun bɛ Mali kɔnɔ richesse mun b'anw fɛ yan ni o tɛ fan si adamadenya adamadenya sinsin ni sira fɛ a ka dɔgɔ a bɛ jamana mun na dɛ n'an ye baara kɛ n'o ye a ka ca Ala fɛ Mali an bɛ ka mun ɲini a bɛ sɔrɔ wa n b'a fɔ nin y'a wagati de an bɛ transition mun na maa o maa tulo b'an na min ɲɛ b'an na nin waati in na nin y'a wagati de bɛn kuma de sera kan bɛn kuma de sera kumaɲɔgɔnya kuma de sera i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ politiki mɔgɔ ka ma bɔ a la diinɛ mɔgɔ ma bɔ a la communauté ma bɔ a la i b'a fɔ an b'a fɔ cogo min siya ni kuma diyara n na n b'a fɔ siya yɛrɛ tɛ yen n y'a f'i ye an bɛɛ de ye kelen wa nin y'a wagati de wa dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen an b'a dɔn dɔgɔkun ka dɔgɔn n'i ye bɛn ni keleya kuma fɔ mais misaliya de don n'a tɛmɛna a ka d'anw ye yɛrɛ san wɛrɛ deuxième édition k'a sɔrɔ hali an tɛ nin kuma fɔ tugun alhamdulillah voilà o y'an ka laɲini ye Ala k'an si jɔ k'o ami lieutenant colonel Fatumata Bintu Sangare Timbo dabɔra san k'a fɔ jamana dɔw ye nin waati gɛlɛn ninnu tɛmɛ dɛ nka bi bɛnba b'olu jamanaw kɔnɔ siya yɛrɛ damaw kun karila ɲɔgɔn na jamana dɔw kɔnɔ an bɛ se ka misaliya surun ta Sierra Leone jamanaw b'o la Liberia jamanaw b'o la ka taa se Rwanda ma Hutu ni Tutsiw kun karila ɲɔgɔn na maa min sara 800,000 personnes dɔw yɛrɛ ka jate la a bɛ maa 1,000,000 bɔ ninnu bɛɛ kɔfɛ bɛn na n'olu jamanaw la o b'a jira k'a fɔ Mali yɛrɛ bɛ se ka bɛn malidenw yɛrɛ dama bɛ se ka bɛn Ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ amin bolodi ɲɔgɔn ma Ala k'o sinsin an ka jamana kɔnɔ nin baaraba minnu bɛna boloda an bɛ se k'an sigi ka jaabi jumɛn kɔnɔ a kisa la ni dɔgɔkun kelen wuli ka jɔ Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkanna ma an bɛ se ka mun kɔnɔ jaabi la dɛ jigiya jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la bon ne bolo an bɛ se ka jaabi min sɔrɔ nin ko in na o ye baara yɛrɛ kun yɛrɛ ye min ye ka bɛn sinsin ka kuma ɲɔgɔnya ka sinsin parce que ni mɔgɔ ni mɔgɔ ma kuma tɛ ɲɔgɔn faamu o ye tiɲɛ ka ko to ɲɔgɔn ta la n'aw ma kuma ɲɔgɔn ye a tɛ ɲɔgɔn faamu o ye tiɲɛ n'a bɛ fɔ ma ko dialogue n'a ma kuma tɛ ɲɔgɔn faamu n'a tora ɲɔgɔn bisigiw la walima est ce que nin tɛ karisa kɔnɔ est ce que karisa ŋaniya tɛ nin ye tuma dɔ la n'a ma kuma ɲɔgɔn ye a tɛna ɲɔgɔn faamuya donc an ka semaine kun yɛrɛ ye o ko sinsin an b'o de ɲinina an b'a an jigi sɛmɛ ka fɔ semaine mana tɛmɛ an bɛ se k'a ye d'abord k'a fɔ an kɛlen don ka sɛbɛn minnu a bɛ fɔ ma ko stratégie nationale de réconciliation an kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛnw de lasigi walasa ka malidenw fara ɲɔgɔn kan k'u bɛn wa ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya walasa Mali ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a ka se ka ɲɛtaa sira minɛ o stratégie bɛ yen o mais stratégie in adoptera gouvernement fɛ nka n bɛna sɔrɔ kuma caman ma k'a kan jamanadenw t'a dɔn yɛrɛ camanba bɛ yen u t'a dɔn donc a b'a to an bɛ kuma fɔlɔ an b'o jira sɛbɛn wɛrɛw fana b'an bolo mun ye bɛn ni sɛbɛnw ye min bɛ jamanadenw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn faamuya olu bɛ yen nɔ olu ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ se ka profiter min fɛ k'o lase n'o bɛɛ bɔra yen hakili bɛ dayɛlɛ parce que adamaden fɛn bɛɛ lajɛlen ye hakili de ye i bɛ se ka manifin ye ni hakili ma se k'a ye i ɲɛ t'a la a b'a fɔ k'i ɲɛ cɛ kan mais i ɲɛ t'a la donc hakiliw ka dayɛlɛ ka bɛn bɛn sira kan fɛn min ye bisigili ko ninnu ni fɛn wɛrɛw ye olu bɛ bɔ a la walasa jamana in ka se ka an bɛ se ka bɛn sira minɛ donc an b'a lajɛ semaine mana tɛmɛ bɛn tɛ se ka kɛ semaine kelen kɔnɔ k'a fɔ ko jɛnatigɛ bɛɛ kɔnɔ bɛ semaine kelen ta o ye bɛn ni semaine kelen banna an b'o datugu ka tɛmɛ an ka laɲini t'o ye dɛ an ka laɲini ye min ye k'an na kunnafoni bɛn sira kan k'an na sensibiliser bɛn sira kan ni nin semaine in banna an k'a ye k'a fɔ caman bɔra ɲɔgɔn faamuyabaliyaw la alhamdulillah an b'a jigiya ni Ala sɔnna inshallah an k'a ye o kɛra o de ka d'an ye ayiwa an bɛ se k'an sigi ka mun kɔnɔ Timbo ni dɔgɔkun kelen baara kɔfɛ n ma fili colonel Fatumata Bintu ye caman fɔ a la o n'a ta bɛɛ n bɛ se ka mun fɔ ka fara a kan nin dɔgɔkun in fana bɛna kɛ sababu ye maliyɛnw hakilina ye mun ye bɛn keleya basigili baaraw kɔnɔ caman bɛ n'i ta fɔ
a bɛ ka taa sira mun kan caman bɛ n'i ta fɔ ka d'a kan sigikafɔ minnu bɛna kɛ o bɛna kɛ sababu de mɔgɔw bɛna u hakilina fɔ o hakilinaw fanba fana bɛ ta baara bɛ kɛ n'a ye o la an b'a fɔ mɔgɔ kana to kɔ a ko la n y'a fɔ cogo min mɔgɔ bɛ se ka mun kɛ i sigiyɔrɔ la i k'o kɛ. Ayiwa kuma dɔ fɔra jɛmukan in daminɛ na n b'a dɔn o kuma in nafa ka bon fɛnɛ ka walawala o de ye k'a fɔ ja nin hakilina yɛrɛ a ma ta bi o a tɛmɛna a taara an bɛ se k'a fɔ kabini fanga tɛmɛnenw bɛ yen waati mun na a lawaleyatɔ de walima an bɛ se k'a fɔ k'a bila ba la o waati an b'o waati de kɔnɔna na ni ma fili i y'o fɔ kuma daminɛ na k'a fɔ ko san 2019 de a bilara sen kan ni ne ma fili Fatumata Bintu o tɛ alhamdulilayi ayiwa la continuité de l'administration l'état c'est la continuité voilà alhamdulilayi ayiwa maa bɛ yani an ka se baro kuncɛyɔrɔ ma maa b'i yɛrɛ ɲininka Fatumata Bintu ɲininkali kunkurunin don ka an ka jamana maralen to sɔrɔsiw bolo bi colonel Asimi Goyita ministre de la réconciliation colonel Ismaël Wake ka taa se CNT yɛrɛ ɲɛmaa ma o fana ye sɔrɔsi ye sɔrɔsiw o kuma muguci de jɔlen nin ye walasa malidenw ka bɛn wa walima muguci ni muguci tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la a ko bɛ cogo di sɔrɔsi a kan ka mugu de kan ka ci sɔgɔma ka ci tile fɛ ka ci wula fɛ a ko sɔrɔsi muguci ju bannen ne wa a ko bɛ cogo di ɲamele ne ne muguci bannen e t'o dɔn wa ayiwa donc a y'a yira k'a f'i a y'a f'i ye kuma na yanni i ka don studio kɔnɔ sɔrɔdasiya tɛ muguci dɔrɔn ye sɔrɔdasiya tɛ muguci dɔrɔn ye muguci dɔrɔn tɛ sɔrɔdasiya baara kɔnɔ fɛn caman b'a la spécialité foyi tɛ yen mun bɛ kɛ adamadenya kɔnɔ mun tɛ sɔrɔdasiya yɛrɛ baara kɔnɔ o la a ka kan a ka faamu a yirala k'a fɔ sɔrɔdasi ɲuman diɲɛ baara bɛɛ pour que i ka k'a ɲuman ye f'i ka ko dɔn fɔlɔ ka baara kɛ ni hakili ye donc sɔrɔdasiya faamu i ka hakili ɲuman sɔrɔ hakili sabatilen kosɛbɛ yanni muguci ka kɛ t'a sɔrɔ ko dɔw de kɛra an b'a jigiya k'a fɔ bɛn min ni a kuma bɛ sen na wulikajɔ mun n'a bɛ sen na an bɛna jigiyaba sɔrɔ a la an ka jamana ye an ka jamana min ni a mago b'a la a bɛ san caman bɔ n'a bɛ degun kɔnɔna na n'a mago bɛ bɛn na bi malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ siyaw fɔra ɲɔgɔn kɔ kabilaw fɔra ɲɔgɔn kɔ o kɛra degun caman ye ka ɲɛsin an ka jamana ma bɛn halisa ala ka sabati an ka jamana ma jɛmukan an bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la ni maa ko k'aw ka kumakan laban fɔ yanni an ka sigi wɛrɛ cɛ a bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ an ka daminɛ Fatumata Bintu la lieutenant colonel. Ok ne bɛ se ka dakuru ɲɛ laban min fɔ n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn nin tɛ ministère de la réconciliation kelen ka baara ye nin ye maliyɛn bɛɛ de ka baara ye an bɛ wele lase bɛɛ de ma maliyɛn cɛ ani muso denmisɛnnin ni makɔrɔba minnu bɛ kɔnɔna na ni minnu bɛ kɔ kan an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka laadatigiw an ka dugutigiw ani an ka quartier ɲɛmɔgɔw an bɛ wele lase bɛɛ ma bɛɛ ka fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ni kunɲɔgɔn kelen ka se ka lawaleya a ka se ka laɲɛnamaya bɛn kan an ka duw kɔnɔ fo ka se sigidaw la quartierw la duguw kɔnɔ ka taa se jamana yɛrɛ ma alhamdulilayi ayiwa Timbo e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fara a kan Mali mɔgɔw bɛ bɛn na bi jamana in mɔgɔw bɛ bɛn na Maliba in mɔgɔw bɛ kan bɛn na bi faso Maliba a mɔgɔw bɛ sigikafɔ la ɲɔgɔn faamuyali la bi a wagati sera n b'o de fɔ a wagati de sera bi an b'o wele de bila ka taa bɛɛ ma bɛɛ ka nin k'i ka ko ye mɔgɔ si ka n'a fɔ k'i ma wele bɛɛ tɛ se ka wele fasoko la i b'i bɔ de fasoko la ni fasoko nana dɔrɔn i bɛ bɔ de i kana to i ka wele ni welela yɛrɛ o man ɲi ale ye kuma ye a tɛ sara i la i b'i sen don ale la donc a bɛ fɛ mɔgɔw k'o faamu i b'a dɔn jamana in kɔnɔ kulu ka ca a ka gɛlɛn ne journaliste y'a kɛ i ka événement ba kɛ k'a fɔ kulu dɔ m'a fɔ k'ale ma wele il est temps que malien k'o faamu fasoko la mɔgɔ tɛ wele i bɛ bɔ de i bɛ bɔ de k'i sen don a la a bɛ ka kɛ min kɔsɔn o ye faso ye a daminɛ an y'a ye k'a fɔ wele kɔni dan ye an ka ministre colonel major Ismaël Wage a bɔra dimanche don aw yɛrɛ kun bɛ yen aw taara a ye kunnafonidilaw de wele fɔlɔ u ka se k'a cari ka wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ kɔnɔ ani minnu bɛ kɔ kan ani région kɔnɔ k'a fɔ ko dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna ta bɛn keleya ani basigi ani kanbɛn baara ma wele tɛ tɛmɛ o kan wele tɛ tɛmɛ o kan o la an b'a
sigi k'a fɔ ko bɛɛ de welelen don an b'a miiri fana k'a fɔ ni a wagati sera an mago bɛ jama mun na diɲɛmaa bɛɛ k'a ye k'a fɔ maliyɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw bɛna wele yɔrɔ minnu na ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen programme kɔnɔ CICB ka taa se a yɔrɔ wɛrɛw ma jama ka fara ɲɔgɔn kan ye ka caya diɲɛmaa bɛɛ k'a ye o la an b'a laban ni mun ye an bɛ tasibila kɛ ka taa se mɔgɔw ma minnu tanyara gɛlɛya in kɔnɔ 2012 ka na se fo sisan ma civil ani militaire an bɛ dugawu kɛ ala k'u bɛɛ dayɔrɔ suma fara silamɛsuw kan tabarikala an bɛ i yɛrɛ fo Timbo Fatumata Bintu lieutenant colonel folikan ni kuma ka laban an ka baro kun cɛ i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ folikan foli belebele kɔni ye aw yɛrɛ de ta ye Ala n'aw sababu ye an bɛ ka se ka kuma an filɛbagaw fɛ k'an hakilinaw f'u ye k'u ka dɛmɛ ɲini an b'an filɛbagaw yɛrɛ fo an b'u fo an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka Mali jɔ Ala ka Mali jɔ Ala ka malidenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Ala ka sini diya ni bi ye Ala ka sini boloda an yɛrɛ ka jamana ye Ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ baara min ni aw filɛ ka wuli ka aw disi da a la Ala ka kɛ baraji ye an n'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bari maa o maa bɛ a ŋaniya jamana kɔnɔ walima ka boloda jamana kɔnɔdenw ka bɛn o y'a dama baraji belebele ka di e ma bari ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ɲɛnamaya yiriwalili tɛ yen ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ yen an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la Ala ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ jamana in sɛgɛnna san 10 laban in a kɛra degun ni gɛlɛya caman ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma fɔnko ɲɔgɔn kɔ parti politique yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔnko ɲɔgɔn kɔ siyaw ni ɲɔgɔn cɛ fɔnko ɲɔgɔn kɔ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra degun caman ye an b'a jigiya k'a fɔ dɔgɔkun kelen bɛna fori yɔrɔ yɔrɔ faamuyaw ni hakilinabaw caman bɛna sɔrɔ maliden yɛrɛ fanba fɛ walima hakaja maliden yɛrɛ bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ hakaja ka taa se Mali yɛrɛ kɔkana ma an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn bari an ye kibaruya sɔrɔ waati min na walasa an ka se ka faamuyali ba sɔrɔ a la an ye wele bila an ma wa an nana an ka wele jaabi ka se ka walawalali kɛ an b'a jigiya k'a fɔ Ɲɛta TV filɛbaw u ye faamuyali ba sɔrɔ kɔrɔfɔ ninnu kɔnɔna na ka aw fo aw bɛ bɔ yan nɔ ka taa aw bolo don baara o baara la Ala ka barika don a la amin ka lieutenant colonel Fatumata Bintu Sangare ka i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn i ni ce ka Ibrahim Timbo yɛrɛ fɛnɛ fo e min ye chargé de mission ye ministère de la réconciliation na k'i fo k'i wale ɲuman dɔn merci nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔkɛnɛ maa welelenw ka bɔ ministère de la réconciliation nationale la dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen o bolodalen don anw ka jamana kɔnɔna na dɔgɔkun min bɛna daminɛ septembre kalo tile 15 ka taa a fori septembre kalo tile 21 san 2022 min ni an filɛ kɔnɔna na ka se ka kɛ bɛn ye ka ɲɛsin maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye min kɔnɔna na an b'a jigiya k'a fɔ faamuyali ba sɔrɔla baro in na jamana in Ala ka basigi ni k'a kolo suma Ala ka dɔgɔkun yɛrɛ jɛmukanw yira na ni o ye faso jɔkɛnɛ يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية